Balimao, très urgent. Billet vendredi 15 septembre 2022. Malien Tchenamso, Demseni Makoroba, bonne nouvelle foloflom baby. Mali gouvernement Bora, ka Côte d'Ivoire gouvernement Djabi. Malien Akera Wassa Danye, Angato Asimiko, Angato autorité de tranche Moko, ou Yan Kunawolo Toro, ou Koni Sedeo Idado Mali ni Côte d'Ivoire Tche. Kabe bo Sedeo da Kukumabe. Anye nouvelle demande do fanasro. Kuye CEDEAO surasu farangonga Maroc. Kuga wuli kana Mali kama. Ko CEDEAO surasi chef d'état-major ou. Jamana bela jede surasi nyamogo. Snobe CEDEAO la. Kuye nyongoye ke Maroc. Fransi debe ku negen. Kuga farangonga kuga na Mali kama. Ko surasi nko. Kutu surasi nyongon kelede. O fana fembe amatla ku kala. Malion. Nouvelle flanon fana be non. Ko semaine de la réconciliation. Ame président Assimi Foula. Kosobe. Semaine de la réconciliation au Bekake actuellement à même Madla Oromina. Oh, au rotemene ko fe kabala ko français ou ka mugo fla de minena malien ayo kuma ina mede français ou ka espion fla de minena. O fana vidéo bambulo ametla ko vidéo kala a antate kamba fode anya vidéo erreur de soro. Donc mais c'est à vérifier aussi. Donc amena o fana iboko iro bela jelena. Ko Mali surasu ka recrutement na malien. Mali surasu ka recrutement na ou ma wa keleni ko ou ta semaine passée. C'est-à-dire ambe gouvernement de transition mo fo bara tabulu kan toro. Mo koro le ka recruter dongo ka do Mali armée là. Donc amba foko bravo au maréchal Assimi ou ka continuer ou ka bara fait bara tabulu kan. Kosobe. Aywa malien anye information do fana sur 600. Ko dogofri. Ndala dogofri bela jele me dogofri dugumi abe nyono marala. Ko dogofri ko Koube Asimiko ou bora ka marché baké. Dogofrika ou bora ka marché baké. Koube président Asimiko bi. Koube président Asimiko chini. Ametla ko fana vidéo kala bela jele mbe djekula dje nyongo fa. Anyo le fois bela jena. Ko semaine de la réconciliation fana la. Mali ni Mauritanie. Voilà, anye information tellement do fana sur 100. Ko Sadio Kamara tara Mauritanie. Le ministre de la Défense Sadio Kamara a tara Mauritanie malien. Mali ni Mauritanie de bena tege di nyongo. Mali ni Algérie bolo be nyongo bolo. Uma foko Mali isolé le loa. Wallahi Mali ni Mauritanie ol de be ki teke di ñogoma bi kubuna barake ñogomulo Mali ni Algérie Mali ni Mauritanie Sadio Kamara be Mauritanie amana ka bo ifro ni maflide donc à ma connaissance Sadio Kamara kanga soro Mauritanie ambe orom na ko bi Mauritanie présent Nison Diara ou ye Sadio Kamara kumbeni tegere wara donc yananga tanya fe amanya fo bela jelengena et Mali gouvernement communiqué min ke ka CEDEAO bla place la maintenant communiqué in kala aw ne ambe je kala je ñoko fe ngode fo bela jelengena et puis ambe ka kuma réconciliation communiqué semaine de la réconciliation ambe mo ñafo malien bela jelenga famia ambe président Assimi fo mama deli président Assimi fe a dine na nganingela aka jija chogo bela semaine de la réconciliation konana président Assimi ka jija Mali activiste munu me ka bobby et réseaux sociaux ka aka a essayé ka demeke ka amnesty ke ouye ku pardonner ka ira ka fo vraiment ambe de kilingi parce que ale ko kambe ka yafa nyoma elebelu ye marfata yo fakali ke président Assimi ko kambe ka yafa nyoma kambe malien di donc on fana ma ngini président Assimi fait aka jija chogo bela jelena aka fere sugu be ke président Assimi ka fere sugu be ke wala sa abise ka amnesty voter ka ke virement be transition vidéo mo ko me ka transition de mo au drontere Mogo be vidéo qui est activiste sur les réseaux sociaux. Président Assimi ka loi kura dobo ou be ka décret kura dobo ka yafa bela jelema parce que anya fara rebelu ma de. Donc vraiment dobe Franci ou be ka Assimi supporter o tse ka tamballa. Dobe Sénégal dobe dugu bela Congo, Côte d'Ivoire, dobe dugu chamana ou be ka kuma bi maliko ka me o tse ka tambalila. Donc ma ngini président Assimi fait na nya fara rebelu ma munu nyanga surasu da ku kanteke. Mogo munu yo kuma dron buda ya fakanga ko luma de sinon avec une réconciliation fangelema de président Assimi ango tien fana fanyona anya information no fana soro ko Bakar Togola to be kay ko Sénégal ka élection be kay ko Bakar ko ku be fe ko Bakar Togola tali wa maro ko Bakar Togola to bala président Assimi kolosi de i kolosi président Assimi de Bakar Togola mana mogo nyoni fina ngo mogo munu mani malionyi nu to raga yi krefe président Assimi abe mogo siga do mogo la mali kura kola muso do dimini ba vocal do ka metla ko fana kala mais malien yana ngata nya fe anga do anga sise bagruba re konana donc président Mali gouvernement est communiqué que kaira CEDEAO la ko Mali te bois Mali be sram nga ko fuka dien wuli mogo site se ka Mali intimider
Mali keleme ka Côte d'Ivoire mercenaire mogo mugani mogo binani worom mine Mali konana bima kuka awa chantage fanate français ka média do de bolembe bi on debe ka Alassane Ouattara pousser Mali contre la ko Assimi be fait ko ka Ivoirien ka sorasu ta chantage la tiente kuma ina bi tienta la chini Assimi ko dronde kanga mogo be Alassane Ouattara fe ko mana dare buka ko ne Alassane Ouattara ma essayer ko yoro fara la je ko mainde o kuma fora dron Ivoirien do tara bla o ka journaux kono français Ivoirien do wuli Ivoirien do pousser o kata bla o ka journaux kono na ko Assimi keleme ko ka Côte d'Ivoire sorasu kidnappi tianga ke horonye sa awni alache Ivoirien aw tara oni go ko Ivoire sorasu na ko luta kalama oni ko kuta kalama ministre ko Alassane Ouattara jota la bon Alassane Ouattara ni Assimi kan ga ɲɔgɔn faamuya de ministre ko Alassane Ouattara jota la oni ko Alassane Ouattara jota la France makun Alassane Ouattara totora eni Mali de cessa eni Mali de kan ga ɲɔgɔn faamuya mais e bi se kana sukon dugujɛ cogo jumɛn ko Assimi keleme ko ka Côte d'Ivoire sorasu kidnapper Assimi mu kidnapper de Assimi ma mɔgɔ si kidnapper aga sorasu nana no umu sara mɔgɔ la u nana opération fɛfɛ la marifa dɔw yera aga sorasu bolo oni yɛrɛ bɔra Kaïra l'ONU même a dit que ko Côte d'Ivoire sorasu di marifa min donna Mali kɔnɔ ko oni sariya la ko mankan ko ka kan mais o bɛɛ la aw ni Assimi kan ka ɲɔgɔn faamuya de parce que aw yɛrɛ b'a dɔn aw minɛna sira min ka sira jɛlen tɛ donc ni ko kɛra o cogoya la ne bolo sigikafɔ de b'o ban mais Ivoire président Faransi de bɛ ka Alassane Ouattara nɛgɛn k'a kɛ Bafaji kan Faransi de bɛ ka Alassane Ouattara nɛgɛn k'a k'i kɛ Mali kan Faransi de bɛ ka Alassane Ouattara nɛgɛn ka bila k'a ka taga kɛlɛ sira kan k'a ka taa CEDEAO da don a la parce que u dɛsɛra Mali la côté bɛɛ la sisan u bɛ fɛ ka taa CEDEAO ka côté de la san nɔ ka essayer k'u bɛ Assimi kɛlɛ anu bɛ mun ɲɛfɔ Alassane Ouattara ɲɛna Assimi n'est pas contre les Ivoiriens de Assimi bɛ ka baara min kɛ Assimi bɛ ka baara kɛ sariya de kɔnɔna na Assimi a totalement raison donc an bɛ mun ɲɛfɔ président Assimi fana ɲɛna prisonnier mandat d'arrêt bɛ mɔgɔ minnu kan Côte d'Ivoire a y'a fɔ a da la mais mɔgɔ y'a ka kuma yɛlɛma di est-ce que vous voyez mɔgɔ y'a ka kumakan yɛlɛma di mais ne bɛ a yɔrɔ ma diya ne yɛrɛ kɛni ye parce que ne b'a dɔn ni mɔgɔ b'i ka kuma yɛlɛma i b'i méfier o kuma fɔli la donc k'o ɲɛfɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛna Mali ka communiqué kala aw ni an bɛ jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na n ko Mali kura ko in na an tɛ cɛ si kari si maliyɛnw Mali ye communiqué min kɛ awa communiqué in filɛ an bɛna kala aw ni an bɛ jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna a ka a hakili to a yɛrɛ la mais alhamdulilayi bi Mali ni jamana caman ka di bi dɛ n tɛ tugu aw la dɛ u bɛ fɛ ka Mali kɛ i n'a fɔ Mali bɛ cogoya min na c'est pas vrai dɛ u bɛ ka na ni communication de ka turuturu a kunjugu kan mais maliyɛnw n bɛna réalité bɔ ka yira la Mali ka communiqué filɛ nin ye n bɛna Mali ka communiqué bɔ ka yira aw la. Le colonel Assimi Goïta. Voilà a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Que le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, a indiqué à la partie ivoirienne la nécessité de considérer la situation de certains Maliens objet de mandats d'arrêt internationaux. C'est cette attitude responsable du président de la transition qui a été malheureusement perçue par les autorités ivoiriennes comme une prise d'otage. À la décision du gouvernement ivoirien d'avoir transformé un dossier judiciaire en une crise diplomatique et par conséquent de saisir la CEDEAO, le gouvernement de la transition souligne qu'il n'est nullement concerné par cette procédure devant l'instance communautaire. Aussi, il indique à la CEDEAO que l'affaire des 49 mercenaires ivoiriens est purement judiciaire et bilatérale. Il met en garde contre toute instrumentalisation de la CEDEAO par les autorités ivoiriennes pour se soustraire de leurs responsabilités vis-à-vis du Mali. Le gouvernement de la transition, tout en réitérant son attachement à la paix, à la sécurité et aux relations séculaires de bon voisinage, précise que pour le respect de sa souveraineté, sa sécurité nationale et aux intérêts vitaux de son peuple, il ne cédera à aucun chantage ou intimidation. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Fait à Bamako le 15 septembre 2022. Merci de votre très aimable attention. Ah, kuma bana pewu. Bien le 16 de. Aya keto kunu no kongo li kunu ke
que le 15 bien le 16 de hamali aya ketu vilo damena nange afa bela jelengena donc mbe segi dati katuguni malien bela jele bien vendredi 16 septembre 2022 Mali gouvernement bora ka communiquer min ke CEDEAO ni Alassane Ouattara contre la ambe gouvernement fou malien beka tugu anga autorité de transition moko ko bara nyana anga président Assimi ko dronde ko malien do be Côte d'Ivoire ou be ka Mali déstabiliser ko Alassane Ouattara ko au côté la ko c'est pas bon Assimi o kuma fodoro ou sera ko yelema français ou ka média sera ko yelema ko 3 kunjugu ka Alassane kerefe moko do bla ka ta kuma Côte d'Ivoire journaux do la ko Assimi kembele me ko ka Côte d'Ivoire surasu de mena ko chantage tianga ke horonye sa domina mercenaire nous menena Mali konnana domina Côte d'Ivoire mercenaire menena Mali konnana bela jele nya ye ka fo oni ko Mali jobala ministre fana ko Mali jobala mais aw kan Mali de négocier kaka moko soro wa ou bien aw be bo ka comment on appelle là ou be bo de ka be menasike ou be ka Alassane Ouattara negende Franci ani Franci media ou be ka ta don Côte d'Ivoire media do la ka ke inafo Mali be ka chantage de ke ko Mali bina Côte d'Ivoire kono ko Mali bina Côte d'Ivoire surasu kono ko Mali Côte d'Ivoire surasu ta chantage de la e chante ke horoni e chante sabali Alassane ibe san biolom la ni code là j'ai beaucoup de respect pour vous tu es vieux et j'ai beaucoup de respect pour Alassane neti doya et je demande aux Maliens de ne pas insulter Alassane mais Alassane ala kama ye chakorobadi Assimi le combat de Assimi c'est pas contre vous le président Ouattara c'est la France qui vous pousse contre le Mali pour l'amour de Dieu cette affaire-là, réglons ça dans l'amiable. Parce que vous avez tort. Iga surasu blaka na onfei. Anta kalama. Uni marfa munu fara nana. Fe mogo ko. Oni mogo ere ko. Ko Alassane Ouattara ka surasu ni marfa mi nana. Ko billahi ko marfa ngere ka yamaralente ko ni marfa ka ye surasu ngolo ko kana Mali konnana. O me djembe ko Mali jobala. Djembe ya ira ko Assimi jobala. Bon neta do ebe wulu tukuni kebe chantage jumen ke ola. Alassane Ouattara de wula kale be chantage ke ko kata CEDEAO la ko kata ONU na ko kata Assimi to tien do rete France de be ka Alassane Ouattara negen ka bla bafa jika Alassane Ouattara anga ko Assimi tesrane al ni sans père jigina Assimi n'a pas peur le colonel Assimi le maréchal Assimi n'a pas peur mo fa yana de abe chokorba munu baga les 70 ans là il n'a pas ibeka nous ani adema mo ni RP mo nous mais ces jeunes militaires là, ils n'ont pas peur de ça, je vous dis. Ces jeunes militaires se battent pour le Mali. Voilà. Les militaires nous font là. Billahi ta'ala ou tesran. Hali sans père ou tesran ounya. Ou pour ya fa yeno. Ko seda o ka intimidation tato ko Assimi be Côte d'Ivoire mercenaire nous blade. Donc ko fo Alassane Ouattara nyana e be ka do France ga jemi ngono. Mali ni Côte d'Ivoire te kele la de. Malien be ivoirien fait ivoirien mais malien fait. Alassane Ouattara nous il nege ki ke bafajiga abega malo ay bolo de aben ala na kratia me ka tien de finina. C'est la France, Alassane Ouattara, français avec Alassane Ouattara poussé kaka Assimi kele. Il nga sabali Alassane Ouattara, Mali nga bonya bika. Alassane Ouattara domina ibe abe rébellion keleke. Alassane Ouattara bakume Mali konodi. Côte d'Ivoire rébellion munu Alassane Ouattara deme kata fangala. Abe kun losele me Bamako konodi. E Mali bisa ka bla Côte d'Ivoire contre la jime. Ni ay Alassane Ouattara kera président ka babo genga boy. Ngo Côte d'Ivoire mercenaire et je m'excuse Côte d'Ivoire rébellion kumana Bamako di. O kumbe taka Mali ni Burkina o de Côte d'Ivoire rébellion ka base aérienne. Mali de Alassane Ouattara deme ki ko ki je ki ba loger e be tlake bo jamana kele mo mi e balado e ba foko e bo kele quelqu'un qui a aidé ta mère comment tu peux te mettre contre la personne Alassane Ouattara sabali de ou be ki negen ko an ka surasu ta otasi là le Mali n'a pas pris les soldats ivoiriens de Assimi ko dron comme malien do be Côte d'Ivoire ko be to ka Mali déstabiliser ko Alassane Ouattara ko o woro la je ko o magne on fo woro mina dron souma ko duguma je dron ambe balimuna dron anyaba la Mali to tienbe media be sans fait Côte d'Ivoire journaux be ka bo ayanga surasu ta otaji là awni alache tia te sabali Alassane wallahi j'aime les Ivoiriens mais Alassane Ouattara ikanu bagaw awbe France ga jela Alassane Ouattara Assimi ka combattre ko ka Côte d'Ivoire kele de Assimi te ka Assimi ki demedi kan Assimi demedi ni te se Alassane Ouattara ato Assimi bolo ay 82 ans di awola ka soro indépendance masoro abe sran tobabunya Assimi do flene il est jeune fraîche Assimi e ka lagareni de Assimi Alassane Ouattara kan Assimi Alassane Ouattara kan kolosi de ta ka do Assimi billahi tallahi Assimi be ka Ivoirien ka kele de ke Assimi be ka Africain be de ka kele ke ni Mali ya yere ma horonya soro et puis Alassane Ouattara be ngina ro kelenko terrorisme no be ka Malien faga bi
faransi du armée o preuve be Mali bulu terroriste ye ivoirien joli faga ivoire surasi joli sara Mali kono ivoirien de joli faga terroriste attaque la Mali be fait ko de ban ni faransi gena ka faransi lebu o terroriste ko bané Afrique konana Alassane Ouattara ngo terroriste be ka ivoirien faga ali Côte d'Ivoire e bi se ka fo chogo jume kebe musa kebe Assimi kala ola e ti ante sabali chekoroba i korla billahi i morene Assimi Alassane Ouattara morene Assimi koyi aga lagareni ala Alassane Ouattara ka lagare ka korna Assimi mais on le be ka barake bi Côte d'Ivoire kao obey français au tadi Côte d'Ivoire soyenama ba fe jole be Côte d'Ivoire abe français tadi mais Assimi be fere Ivoire ka ke ivoirien tayi Mali ka ke malien tayi Afrique ka ke africain tayi eh chekoroba sabali ambi deli Alassane Ouattara Mali ma Côte d'Ivoire ivoirien chita otajila Malien ma ivoirien surasi chita otajila otaji tebi otaji tesini oni bora ka foko Assimi Jobala ministre fana ko Assimi Jobala allemand ere ko kuta ka mogo don abe deli le ko ka soro wa abe négociation ko ka soro wa o abe takabeta ke fangai intimidation te na jode Assimi bora ay chief of CEDEAO nyana tout de suite ambela jele yame ama dogo mogo la de Assimi te srande mo fina abanga chekoroba munu baga ibeka nunu fen onu hôtel génie ces jeunes militaires là n'ont pas peur de ça je vous le dis aujourd'hui de donc malien ka nyefo bela jele nyana o temene ko fe ka bala anye information kura do fana soro malien bi video karide nyodo fa bela jele nga ka partager bien be ka soro ni son jalen ba de sigilembe ko français ou ka mercenaire do de minana mercenaire français fla o minana bamako kono malien de on de wula ki jo malien billahi ayeni partager bien be ka soro malien de on de wula ki jo bien vendredi 16 septembre 2022 ko mercenaire fla ko yo mine o kumbe kanga kando photo ta a video do flede u ko ni video de do mais c'est à vérifier de do y a une vidéo chima ko français o ka mogo fla minena en même temps aussi ko terroriste do kumbe fe ka taka pont anga pont Mali palais de la culture yorola voilà vers le palais de la culture une brigade spéciale sur place présumé terroriste appelé sous le premier pont anga pont folo ponkoro wago ponkoro ko terroriste do tara mene yorola agno information sur ça mais c'est à vérifier aussi de donc agno sur 100 comme malien ne wulembe ki jo Mali malien na somina mogo la kali buluka sombugula kulikoro sira la ambo nyafa nga sur na ko fo Assimi ngena anga kulikoro sira la buluka sombugu yoro ta fa la kataka blafo titibugu kataka blafo murubabugu yoro na ko terroriste do be to ka yende mogo do yene wule ka fonena ko terroriste do be yende ubu yere ke sraga de la itliga felanna dunon de do mogo tu don ube na u ngolo melege lembe aywa Assimi ay surasu bla kataka fende titibugu la de titibugu ka bo titibugu kataka kulikoro siga yoro fa felan bela ani titibugu ani murubabugu ani a quartier munu ba yoro alentour na ay yoro nu vérifier de ay surasu bla ko to katara fulu kende ko mogo do be la yen no kuka ko mogo ja u yende wole ka fonengena awane fana ta chidi donc malien ka nyefo bela jelengena ko ye mercenaire fla de mene malien la main dans le sac ou photo flene de ou a vidéo re flene voilà aya la je Francis Sorosu amna do kuru kono kan krefe kan basi flene ya nonga chanyu la jo folongwa donc la kan mo wole la ya uno ne sanga tanu e to ge flene en partager barga banen ubna kan filmer voilà malla kata nbolaw wotro pousser law ani maçon malien be aw be surasi de aw be sécurité d'état di na ye mogo ye kaw sigalen do ala aya ke ala kama aw ka gendarme wole ndela ka numéro vert di ndela ka numéro vert blanc page ça fait ntaro na wa clip ala ndela ka numéro vert in partager donc bela jele nga numéro vert wole na ye mogo ye kaw sigalen do ala aye gendarme wole ba ka police wole ku ya français ka mercenaire mogo fla de mine o kumbe ka kan de filmer kata Mali surasu be kan oro mina kubo oro filmer mogo de balla ku yodron ku ka gendarme wole ko mogo do je ay malien nya ele no de mana ko me ka dugu to la teke malla de malien be kera surasi di ona to terroriste se ka fanga suro malla malien be de wuleme awa kana décourager de aya nga surasu deme est-ce que tu as vu ay wula akanga surasu deme aga continuer ka bara nyuma fe mogo shikana décourager mogo shikana bi chantage konnana ka nyefo bela jelingena amba fo bravo au peuple malien bravo au peuple africain ku bora u ye mogo do de mene ko atigi ku sigalen do ala
k'a fɔ ko a tun bɛ fɛ ka taa terrorisiya baara de kɛ u y'a tigi minɛ o ye mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ filanan fana tuguni k'o ye faransɛw ka mɔgɔ fila de ye faransɛ fila de minɛna sisan kunu sufɛ ko faransɛ fila de minɛna u tun bɛ ka taga yɔrɔ filmeliw de kɛ dɛ k'a essayer k'u bɛ espionnage kɛ u y'u fila minɛ mɔgɔ malien bɛɛ ka n'a ye mɔgɔ ye ko dunan don a kana mɔgɔ gosi a kana mɔgɔ fɛngɛ a kana mɔgɔ tɔgɔfɔ kɛ a kana fɔ ko maraka don a kana fɔ ko maninka don a kana fɔ ko bozo don a kana tɔgɔ ninnu fɔ dɛ a ye mɔgɔ wele dɔrɔn a y'a to n ka dennakolon dɔw bloqué n'a sɔmina mɔgɔ la k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka terrorisiya baara kɛ a y'an ka gendarme wele a b'a ka policiw wele a k'u la dɔnniya maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an ye information dɔ fana sɔrɔ ko dogo firi maliyɛnw de bɛ ka bɔ dogo fili maliyɛn bɛɛ kɛra surasi bi ne nisɔndiyara bi aw si kana décourager dɛ a ye to transition in kɔ a ye to Asimi kɔ aw ka Asimi dɛmɛ fanga in bɛ ɲa cogoya min na maliyɛnw ko dogo firikaw segu fɛn ɲɔnɔ dɔgɔfirikaw de bɔra k'u bɛ sa Asimi nɔfɛ o fana video fila an b'o video kala sisan an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen na dɛ mali tɛ ci dɛ awa maliyɛnw tɛ tromper dɛ peuple tɔ bɛ tromper cogo min k'u bila u ka président na maliyɛnw bɛɛ ɲɛ yɛlɛlen don awa an bɛ africain bɛɛ fana ɲɛ yɛlɛ an bɛ Mali libéré ka bɔ Faransi bolo ka Burkina libéré Mali ni Burkina ani Guinée ani Mauritanie ani Algérie CEDEAO dugu caman fana bɛ yen nɔ o sɔrɔsiw fana bɛ ka fara o CEDEAO sɔrɔsiw yɛrɛ ko k'olu tɛ Mali kɛlɛ dɛ k'u tɛ Guinée fana kɛlɛ ko parce que k'olu sɔrɔsi ɲɔgɔnw de bɛ ka coup d'état kɛ ko donc ko chef d'état mɔgɔ ninnu k'u ka essayer ka fɛɛrɛ sigi u ka ko taabolo la donc maliyɛnw an bɛna bɔ ka o yɔrɔ kala sisan an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ nin yɔrɔ bɔ sisan an ka lamɛn ko dɔgɔfirikaw de bɔra k'u bɛ sa Asimi nɔfɛ a video filɛ nin dɔgɔ firi ɲɔnɔ mara o jama di dugulamɔgɔ bɛɛ bɔra k'u bɛ sa Asimi nɔfɛ alhamdulilayi dɔgɔ firikaw de bɔra k'u bɛ sa Asimi nɔfɛ a y'a lajɛ dɛ Asimi Koita voilà maliyɛn bɛ Asimi fɛ dɛ maliyɛn bɛɛ bɛ Asimi fɛ o de to tɛ se Asimi la o maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an ye information télémane dɔ fana sɔrɔ an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ semaine de la réconciliation kunnafoni ale kɔnɔna la CEDEAO an ka kunnafoniw na bɛnbaliya bɛ ka na CEDEAO kɔnɔna la dɔɔni a y'a partager ka lahalaya tɛ Mali ko CEDEAO chef d'état major n'o ye surasiw ka ɲɛmaaw ye an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ k'u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ Maroc ka kɛ ni don min na Côte d'Ivoire ka communiqué kalan na ko a chef d'état major fanba a fanba jama fanba bɛ minnu kɔ olu ye a yira k'a fɔ k'u bɛ ka hakilina dɔ ye parce que u bɛ ka ye nin waati laban na surasiw de bɛ ka fanga ta yɔrɔ la donc k'a fɔ k'olu de bɛ na wuli CEDEAO ka sira fɛ k'a fɔ ka surasiw bila ɲɛfɛ k'u kana u surasi ɲɔgɔn kɛlɛ ko chef d'état major ko Maroc u ka réunion kɔnɔna la k'u b'a fɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u t'a kɛ bi u t'a kɛ sini ko surasi minnu bɛ fanga la Mali la surasi minnu bɛ fanga la Guinée surasi minnu bɛ fanga la Burkina Faso ko a bɛɛ ye olu dɔ ye u jɛra ko kelen ma kɛlɛ sira fɛ san y'u gosi kungo kɔnɔ ɲɔgɔn nɔfɛ tile y'u gosi désert y'u fɛn u sɛgɛnna kungo kɔnɔ ɲɔgɔn nɔfɛ donc k'a chef d'état major surasiw ka ɲɛma a fanba bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u tɛna olu utiliser ka olu kɛ ka u kɛlɛ marifatigiw kɛlɛya ko kuma t'a la donc olu b'a dɔn gɛlɛya mun b'a kɔnɔna la i n'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogoya min na k'u ka surasi ɲɛmɔgɔ kɔni a fanba bɛɛ y'a yira k'a fɔ n'u b'u ka politiki kɛlɛ kɛ u k'a kɛ o kana tɛmɛ n'olu surasiw ye k'u b'olu n'u surasi ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn na fanga la nin waati in na donc olu kɔni an ye mun mɛn kumakan na fɔlɔ o bɔr'u ka kumaw kɔnɔna la yanni an fana bɛ se k'u ka communiqué sɔrɔ k'a dɔn u ka sigi yɛrɛ kun ye mun ye n'Ala sɔnna ma wagati nata la an n'a ɲɛfɔli dɔ k'o fana kan an bɛ taa Bajan maliyɛnw ko CEDEAO sɔrasi ɲɛmɔgɔ bɛɛ chef d'état major bɛɛ k'u ye ɲɔgɔn ye Maroc Faransi k'u ma k'u kana Mali attaquer CEDEAO sɔrasi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen
ka majorité bɛɛ ko k'olu tɛ marifa ta ko ka Mali kɛlɛ u tɛ marifa ta ka Guinée kɛlɛ awa olu sɔrɔsi ɲɔgɔnw de bɛ fanga la parce que ni sɔrɔsi minnu ye coup d'état k'o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn Doumbia ni Damiba colonel Damiba ani maréchal Assimi u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn ka sɔrɔ u ma coup d'état kɛ donc CEDEAO sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen a chef d'état-major fɛn fɛn bɛ yen k'u farala ɲɔgɔn kan m'a fɔ n k'a bɛɛ dɛ a camanba de fanga bɛ minnu na yɛrɛ u ko k'olu tɛ Mali attaquer fo ka diɲɛ wuli ko parce que ko sɔrɔsiw de bɛ ka fanga ta bi ko sɔrɔsiw de bɛ ka fanga kɛ ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ɲini ko politicien ninnu tɛ ka baara ɲuman kɛ o b'a yira ko Baraka Assimi tellement Baraka bɛ président Assimi la CEDEAO yɛrɛ bɛ ɲini ka ci Assimi nɔfɛ bi i ma Niger fana bɛ ka essayer ka teriya kɛ ni Mali ye Niger Abdoulaye Diop ko je m'excuse dɔw ko ale y'a sɛbɛnnen ko Abdoulaye Diop ye message dɔ bila k'a ni Niger mɔgɔw kumana il paraît que ko Niger président Bazoum ko yɛrɛ bɛ téléphone ci Assimi ma kuma la ko si tout va bien c'est-à-dire hali terroristes bɛ bɔ Niger ka na Mali attaquer France de b'a bɛɛ kɛ hali Côte d'Ivoire mercenaire mɔgɔ 46 min kali ala la Malien m'a fɔ n Alassane Ouattara nɔ t'a la dɛ mais a bɛɛ ye France de France bɛ taa mercenaire dilan e yɛrɛ fɛ hali tɛ bɔ a kan e ma Alassane Ouattara ko k'ale t'a dɔn ko Ivoire sɔrɔsi nana Mali la parce que France y'a kɛ dogo la Alassane Ouattara yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ mais Alassane Ouattara bɛ ka France de kɔ dogo Alassane Ouattara a tɛ k'i tilen hali bi dɛ Alassane Ouattara ka mercenaire minnu nana Mali kɔnɔ France de nana n'u ye dogo ni dogo la Alassane yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ Ivoirien bɔra u nana don min na dɔrɔn Mali ye Côte d'Ivoire wele ko k'a ka mɔgɔ dɔ nana Mali kɔnɔ dɛ Ivoirien ko k'olu t'a kalama kɔfɛ de Makɔrɔ sɔrɔla ka fɔ fɛngɛ na Ado ɲɛna Makɔrɔ ye téléphone ta ka ci Ado ma ko non bon Alassane Ouattara c'est moi qui a envoyé ça hein donc fɔra dɔrɔn Alassane Ouattara comme ale ka patron ba de ye Makɔrɔ ye ale fana wulila ka Makɔrɔ Alassane Ouattara bɛ Makɔrɔ ka kɛlɛ la a tɛ Ivoirien ka kɛlɛ la dɛ a tɛ Ivoire sɔrɔsi ka kɛlɛ la dɛ o de ko sa an b'a fɔ Alassane Ouattara a ka sabali Ivoirien Alassane Ouattara tɛ ka Côte d'Ivoire défendre dɛ a bɛ ka France de défendre n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna koyi je ne suis pas contre le vieux là mais billahi c'est 46 mercenaires qui sont là billahi Alassane Ouattara men kali ala la Alassane Ouattara yi ɲagami a la de ou bien peut-être France y'a ka mɔgɔ dɔ ta ma ba kalama parce que Alassane Ouattara gouvernement ɲininkara 2 jours u ko k'olu t'a kalama u y'a dafiri parce que u ni France de jɛra ka kɛ u y'a dafiri Côte d'Ivoire da la de ka Côte d'Ivoire ta ko ka i cuni Côte d'Ivoire en plein vol bon Alassane Ouattara Alassane Ouattara ko oni ka tiɲɛ fɔ a wagati Alassane Ouattara dimina a ko oni tɛ ka tiɲɛ fɔ dɛ k'u ka tiɲɛ fɔ hali bi donc Makɔrɔ ne b'a fɔ Alassane Ouattara ɲɛna k'i kana n tɔgɔ fɔ de bi kelen dɛ donc Alassane Ouattara bɛ ka France kɔkɔrɔmadon kɛlɛ de kɛ sinon France de taara mercenaire ta ka na n'u ye Mali kɔnɔ dɛ Alassane Ouattara bɛ ka i don kɛlɛ la a tɛ kɛlɛ mun dɔn u taara Alassane Ouattara utiliser de u bɛ ka Alassane Ouattara utiliser de ka Alassane Ouattara ka jouer ko kɔtɛba u bɛ Alassane Ouattara jouer i n'a fɔ i bɛ jeunes jouer cogo min na dɛ billahi France bɛ ko de kɛ Alassane Ouattara yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko mercenaire nana koyi an bɛɛ wulila ka Alassane Ouattara kɛlɛ wagati la mais après an tilara k'a ye France de bɛ ko in kɔfɛ c'est pour vous dire que Alassane Ouattara tɛ ka kɛlɛ kɛ ko Ivoirien minnu k'u ka bila dɛ Alassane Ouattara bɛ ka kɛlɛ kɛ de ka France kɔ dugu i m'a u nana Nations Unies na u bɛɛ bolila ka na Nations Unies na k'u bɛna tɛgɛrɛ fɔ France kun Mali contre la u bɛɛ bɛna France défend yan sisan Mali ye plainte de France contre la Nations Unies na billahi u bɛɛ bɛna défend CEDEAO bɛɛ de bɛnna kan ani Union européenne nin ye maloya ye koyi tubabu dugu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ France dɛmɛ farafin dugu bɛɛ au lieu k'olu kana Assimi dɛmɛ non olu ko k'u bɛ taa fara France de kan aw ni Ala na kira cɛ aw bɛ se ka nin faamuya cogo jumɛn an ka nin yɔrɔ lamɛn tuguni dɛ Maliens révélation baw bɛ yen bi o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko Mali taara Mauritanie Maliens a ye nin vidéo partager sa aw bɛɛ bɛ na nisɔndiya bi sa Maliens bi ye vendredi 16 septembre 2022 Sadio Camara taara Mauritanie Mali ni Mauritanie bɛna échange de kɛ renseignement na Mali ni Mauritanie bɛna baara kɛ main dans la main France tun bɛ fɛ ka Mali ni Mauritanie min bila ɲɔgɔn na o Mauritanie ko ayi ko ni Mali tɛ kɛlɛ dɛ ko kɛlɛ t'olu ni Mauritanie ko kɛlɛ t'olu ni Mali cɛ Maliens Mauritaniens yɛrɛ bɔra Mauritaniens ye tɛgɛrɛ fɔ Sadio Camara kun ko wara Mauritanie président ko non ko problème t'a la ko Assimi k'i ta ka sinɔgɔ ko Mauritanie Mali tɛ kɛlɛ dɛ awa Mauritanie Mali bɛna baara de daminɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna terroriste kɛlɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna échange d'information daminɛ ɲɔgɔn fɛ u ye accord signé Mali ni Mauritanie filɛ ka accord de signé Maliens aw n'an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ a vidéo bɛ n bolo a télécharger bɛ n bolo a y'a to n b'a kala sa an b'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ Maliens Mali kura min an b'a nɔfɛ a filɛ nin a y'a lajɛ Mali ye accord signé ani Mauritanie cɛ président de la République islamique de Mauritanie toute la reconnaissance du peuple et du gouvernement malien pour le soutien
et l'accompagnement multiforme de la République islamique de Mauritanie à la République du Mali dans ses efforts pour faire face aux différents défis. Au terme des débats et discussions, les deux parties ont convenu de ce qui suit. 1. Redynamiser l'accord de coopération militaire et technique signé en 2006 entre les deux pays. Mutualiser. 2. Mutualiser et partager les renseignements et informations. 3. Assurer une coordination permanente entre les autorités administratives et militaires frontalières. 4. Renforcer la coopération dans les domaines de la lutte contre le terrorisme, la criminalité transnationale et la prolifération des armes légères. Enfin, les deux ministres se sont félicités des résultats obtenus, de l'ambiance de franche collaboration et de la sincère fraternité qui ont régné tout au long de cette visite et ont manifesté leur ferme détermination à renforcer davantage la coopération bilatérale entre les deux pays. Fait à Nouakchott le 5 septembre 2022, pour la délégation mauritanienne, le ministre de la Défense nationale, son Excellence, M. Anana Ould Sidi. Pour la délégation malienne, le ministre de la Défense et des anciens combattants, son Excellence, le colonel Sadio Camara. Il convient de rappeler qu'un peu plus tôt dans la journée, le ministre de la Défense nationale, M. Anana Ould Sidi, accompagné du ministre malien de la Défense et des anciens combattants, le colonel Sadio Camara, avait effectué une visite dans la région de Touaïle, était accueilli à son arrivée par le commandant du bataillon Sa'iqar, le vent des forces spéciales, le colonel Mohamed El-Hafr El-Khattari. Avant le début de l'exercice, la délégation ministérielle avait suivi une présentation faite par le commandant de l'exercice, le commandant Cheikh Mohamed Aqraf, au cours de laquelle il a présenté l'exercice dans sa partie théorique avant de commencer la mise en œuvre sur le terrain de l'opération. 3 compagnies de combat du bataillon ont été déployées avec leurs moyens dans cette opération au cours de laquelle ils ont pu détruire l'ennemi et contrôler la zone de combat. Hein? Tellement Mauritanien est Sadio Camara Bounia. Ou Tarani Sadio Camara ye ou ka sorasu ba entraînement ke oromina. Mauritanie Mali de bena tege digno ma sisa. Mali ni Burkina Faso, Mali ni la Guinée, Mali ni Mauritanie, Mali ni Algérie, o bedebe ki bulu di nyogoma bi ka barake nyogomulu e Malion. Ala baraka do malasa. Niko kiba asimi kele. Ambo frana tuguni e surasi nyamoko febebe jaune CEDEAO la. Kolu fana ko kolu te Mali kele de. Ku ya CEDEAO surasi nyamoko be wuli a jamana be chef d'état-major wuli. Ku ka Mali attaquer ku ko ay ku te Mali attaquer. Ko parce que kolu nyabala. CEDEAO chef d'état-major a surasi nyamoko be ko a majorité a bête a majorité ko kolu te Mali kele ou te Burkina kele ou te Guinée kele ko parce que ko olu surasi nyoko ne be ka fangata olu be ka bara min ke politicien nu te ko bara nyoko na sike ko tiers la ku tse ko olu surasi utiliser ko surasi nyoko kele kuma bana pew ko CEDEAO la ku ye nyoko nye Maroc ko kumeni ka cheta ke sali kono ko bologuru fili be kumeni ga bala ambola le brave les 10 fils le fils de Sundiata aladi Sadio Camara Sadio Camara tara Mauritanie kata accord signé Mali ni Mauritanie che français ku me fe ka Mali ni Mauritanie min bla nyogona de mogo do be ka sebe commentaire ko Amadou Koufa menena Amadou Koufa ma mine de montage video me ka boko Amadou Koufa menena Amadou Koufa ma mine de na Amadou Koufa menena ne kumba ira me tiente ne ya vérifier tiente de Amadou Koufa ma mine de video mu me ka ira video de montage de do donc nga contre nga kuma so be fe Malion ambe ni bela Sadio Camara le digne fils de Mali Sadio Camara tara Mauritanie Mauritaniens, Mauritanie Sourassou, Mauritanie Polisou, Mauritanie Président, Mauritanie Ministre. Hala wuluna jakuma abek me ka tekere fo Sadio Camara ku. Ku be sa simi no fe Mauritaniens go kolu be sa simi no fe. Kanga taka dron. Mauritanie flè, Algérie flè, Guinée flè, Burkina flè, Mali no be de Kadibi. Amba Fokou, Dieu merci. Le Mali n'est pas isolé et le Mali ne sera jamais isolé. Ko fabela jelengena beki daga siloko ngomira na mode. Anya information tellement do fana sur ça non. Ko EDM SA, EDM, le ministre de l'énergie, où il communiqué de black, ko courant teke benake wakati ndola, ko malien beki akliski, ko c'est temporaire, ko dérangement do be, ko benake. Donc on va faire bravo au ministre de l'énergie.
et Seydou Lamine Traoré ni ma fili et c'est Seydou Lamine Traoré de terre voilà donc le ministre de l'énergie dans Bafou ko courantege benake ko mogo kana joro wati ko do avec la kaban donc au message en ba accompagner beki daka sinogo mali courant ya be jo kasra bela jelina en ba forna tuguni président Assimi Bora malien ka message tellement do bla et ala de malien ngo bi vidéo kadi di ça et ma mega vidéo ke ermina malien bien vendredi 16 septembre 2022 président Assimi Bora ka message bla ko erebelu ka marfada président Assimi ko erebelu ka marfada président Assimi ko Azawad te krede président Assimi ko semaine nationale la président Assimi discours mi kalan ka chifo erebelu nyana mena kala au na mbe je kala je nyoko fe anga gouvernement deme Assimi flene da Assimi ni chekoroba sambi sheki ntegele na munu be sara tubabunya munu manali tubabu ka wulunu yo to jabe tege o ta Assimi de nunu e jeni munu yo tesrango ali san pere bejigi ube sara ala doro ne nyakoi nunu wa hal ni sa ali nya komisanga na u tesra nya nyore fo na koi Assimi ni tesra de bo anga nyor laje président Assimi Bora akoko Azawadi koko kuma bla pew ko Mali armée kelendi Malion ayoro fle ayoro la mena kala me je kala bi nyoko fe constellation et son chemin directeur. Je suis sûr que la dynamique engagée depuis le début de cette transition viendra à bout des forces du mal qui seront mises en déroute partout où ils auront élu domicile sur notre territoire. Je lance un appel solennel à nos frères des mouvements signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali. Le temps est venu de passer à l'union sacrée pour une nation et une armée refondée, bâtie sur la volonté commune de ses filles et fils de relever les défis qui sont les nôtres. Le temps est venu de faire le sacrifice des considérations subsidiaires au bénéfice de l'intérêt supérieur de nos populations et de notre patrie commune. Je ne doute point de votre volonté d'apporter toute votre contribution. Moi bela de flé président Assimi ko kabe wole bla et erebelu ma marafa be erebelu munubolo munu ko lube fa Azawadi créer comme Mali coura de benajo kabe wole bla uma ko Mali armée kelendi de ko armée flaté de ko police territoriale ko té ko Azawadi armée té ko armée kelen kambe malien di kay wa ko marafa bla ko kambe de cligné ça c'est un message fort. Félicitations et courage au présent, au digne fils Maréchal Assimi. Merci beaucoup. Barata bolo nyana kui. Ani mu kera domna no nyana mbo fode. Ni mu manya fana mbo fode. Malion. Assimi ko erebeluma. Kaye marfa da kui. Assimi ko erebeluma. Ko Mali courant be jode. Ambe siga oroni ka anga oron na me Malion. Au Mali, le temps est venu de passer à l'union sacrée pour une nation et une armée refondée, bâtie sur la volonté commune de ses filles et fils de relever les défis qui sont les nôtres. Le temps est venu de faire le sacrifice des considérations. Je lance un appel solennel à nos frères des mouvements signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali. Le temps est venu de passer à l'union sacrée pour une nation et une armée refondée, bâtie sur la volonté commune de ses filles et fils de relever les défis qui sont les nôtres. Le temps est venu de faire le sacrifice des considérations subsidiaires au bénéfice de l'intérêt supérieur de nos populations et de notre patrie commune. Je ne doute point. Ma bana peu président Assimi Bora ka befo kaba nyini e erebelu fe kuga marfa da ko Mali courant de benajo ko armée clé armée munye malien sagona armée kale Assimi be barake baramin kadi malien ni ma te barake baram te ta malien na awale Assimi ta ayreyi ale be malien bedi awa ko malien be kelenye. Bravo au maréchal Assimi. Malion, ni mu nyana domina ngo fo, anga soroba kola, anga tegereba wara, ambe président Assimi foni, ni initiative na. Président Assimi Bora ay noko bokuma la pew. Ah, ni munte woro nyina mandoko la président Assimi Bora ya befode. Ama mu nyini président Assimi fetron, a Assimi totora mu sandron, ka amnesty sira degere bo. Virumani febe extérieur la. Mu me transition feu, munte transition feu. Ama nyini président Assimi fait, aka degere kura bo. Akou be amnistie elebelu munu ye marfata kanga surasu faga ya fakara oluma de mogo faga la ani mogo be mogo neni jon ya faka nga ke jon foloma munu be réseaux sociaux comme o ma mogo faga kui ou yo kuma do de fois peut-être kuma déplacer le
parce que nango ngambe taga o ligne fait avec un ben fanglima ide doye marfata ka jamana buruja ka jamana denw faga ka jamana se la goshima yafa kɛra oluma doya dala maga dɔrɔn ka kuma dɔ kuma déplacer no fɔ ko yafa tɛ ko ma ni yafa ma ko ma o kɔrɔ ka fɔ ko an bɛ ka réconciliation kuma mun fɔ ko tɔ ka jɛ de dun n tɛ nduga o la dɛ en fin de compte aussi mena vocali kura dɔ kɛ sisan ka ci président Assimi ma ko bɛ fɛ ka Sénégalais ka élection dɔ bɛ ka kɛ k'u ye Bakari Togola tɔgɔ don a la n t'a dɔn n ye muso dɔ ka vocali ye ni ma fili est ce que vocali ne tɛ nin voilà ijo est ce que n tɛ voilà muso dɔw vocali kɛ ka yira k'a fɔ ko président Assimi ko Bakari Togola ka affaire bɛɛ b'a dɔn Bakari Togola minɛna ka taa kaso la n b'a yɔrɔ k'a dama vocal dɔ ye bɛɛ lajɛlen k'a partager président Assimi ka sɔrɔ bi ye vendredi 16 septembre 2022 an bɛ conseil di an bɛ ladilikan fɔ président Assimi ɲɛna Mali kura bɛ ka jɔ an sɔnna mais an fana b'an ka ladilikan kelen min fɔ président Assimi ɲɛna a bɛ se ka taa kalama mais an bɛna a fa na ka bɔ a kalama k'u bɛ fɛ ka Bakari Togola kɛ Sénégalais ka ɲɛmɔgɔ ye tuguni n y'a mɛn sisan de dɛ k'u bɛ fɛ ka na ni Bakari Togola ye tuguni président Assimi n y'a fɔ i ɲɛna n bɛ sigi a kuma kan président Assimi mɔgɔ minnu bɛ n'u ma ni maliyɛnw ɲɛ a y'u mabɔ u la bilahi an bɛ bɛn o tiɲɛ mais mɔgɔ minnu ye jamana ci an bɛ yafu ma mais kana n'u ye tuguni u ye wari suɲɛ yɔrɔ kelen na ko k'u baara kelen fana kɛ a bɛ maliyɛnw siga i la dɛ président Assimi aw n'an ka jɛ an k'an balimamuso dɔ ka vocal lamɛn. Maliyɛn den cɛ ani muso mun bɛ Mali kɔnɔ ani mun bɛ Mali kɔ kan denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba a y'a partager bon n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɔra ka kibaruya dɔ mɛn sisan mun ye kumantun élection ye sɛnɛkɛlaw kɔɔri sɛnɛnaw ka élection olu ka ɲɛmɔgɔ u ka kalata an y'a mɛn ko kala taara ko Bakari Togola k'a tɔgɔ donna kalata in kɔnɔ a y'a partager Bakari Togola a tɔgɔ bɛ kalata in kɔnɔ halisa ani Yaya Sidibe kala taara olu fila de olu fila de ka kalata kɛra Bakari Togola tun bɛ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔya la Mali bɛɛ ale de tun ye Mali bɛɛ lajɛlen ka sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye kɔɔri sɛnɛlaw ka ɲɛmɔgɔ Mali sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ miliyari 9 a fɔra k'a y'o de dun a taara o kaso kɛ mɔgɔ min ye kaso kɛ k'a ka jugement kɛ o kɛni ka casier judiciaire kɛ ne bolo o tiɲɛna Bakari Togola m'i jɛ a m'i cɛ a la fana a ko ni miliyari 9 ye k'ale y'a kɛ ko ka IBK de ka campagne kɛ sɛnɛkɛlaw ka wari k'o ta a teri ye IBK ye a ye i kali ko hari ni IBK ka tɛngɛ élection IBK ka déjà mandat ko ni fɛn o fɛn bɛ k'o saraka ye k'o kɛni bɔra ka ban ko IBK bɛ passe Bakari Togola y'o fɔ a da la maliyɛn den bɛɛ lajɛlen y'o mɛn a y'o fɔ cogoya min na o kɛra ten fulaka ni dabali fɛn o fɛn kan ka kɛ o y'o kɛ miliyari 9 sɛnɛkɛlaw ka wari a y'o ta k'o don campagne na a da de y'a fɔ Bakari Togola o Bakari Togola kelen o tɔgɔ est ce que o tɔgɔ kan ka don Mali élection ko kuma la tuguni kuma banna n'an bɛ Mali kura nɔfɛ a banna n'an bɛ kabiri Modibo ka Mali kabiri indépendance wagati o de kun ye Mali ko ye koyi n'o tɛ anw ka ni Mali kura ye an m'a faamuya dɛ a banna an tɛ segin an kɔ dɔɔni voilà an ka danbe lajɛ ka hɔrɔnya lajɛ ka bɔkɔlɔw lajɛ an k'o lajɛ an ka kalataw la n'an ko k'an bɛ wari kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye Bakari Togola y'o miliyari 9 in ta k'o dun para a m'i cɛ a la o tɔgɔ kan ka don élection ko kuma na kuma banna pewu sɛnɛkɛlaw ka élection ko kuma walima Mali kalata voilà i bɛ k'a ka deuxième mandat in kɔnɔna la nin y'a kɛ Bakari Togola y'a kɛ kaso de kɔnɔna na a kun bɛ kaso kɔnɔ a y'i to kaso kɔnɔ a tɔgɔ donna élection kɔnɔ kasoladen k'o ka jugement ma kɛ fɔlɔ k'o tɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ a dun m'i cɛ a la k'a ye wari dun o y'a tɔgɔ ta k'a bila député liste kɔnɔ Buguni a gagnera a sera mana saba mana saya tɔgɔ don a la sinon RPM kɛlɛla de tun don RPM kɛlɛla de tun don mais ale a tɔgɔ tun b'a la a gagnera
manasa de y'a tɔgɔ bɔ a la ka yɔrɔ dɔ ninnu. Bon malien bɛɛ lajɛlen ni kuma mɛn sisan président Assimi i ka baara taabolo ka ɲi mais tiɲɛ na ni mɔgɔ b'i fɛ o kan ka nin yira la de nin yɔrɔ ka corriger mais mɔgɔ bɛ tugu i kɔ ka dunun ni bala ta vive Assimi don o don vive Assimi ne to mɔgɔ ye dɛ ne b'o fɔ dɛ ne kɛ nin bi de ma a bɛ ɲɛ cogo min na ni yɔrɔ mun man ɲi ne b'a f'i ɲɛna o b'a yira ko ne b'i fɛ parce que an ka fɛn na n'i ko président ma ko nin yɔrɔ man ɲi dɔrɔn u b'a fɔ k'i bɛ président contre la n'a ma bɔ logique kɔnɔ an tɛ se ka jamana kura sɔrɔ président Assimi ko ka d'an ye mais n ye nin yɔrɔnin min ye nin ma diya n ye quoi n b'a dɔn i ka faute tɛ dɛ c'est pas la faute à Assimi mais an b'a fɔ de i kɛrɛfɛ mɔgɔ enquête kɛ président Assimi mɔgɔ minnu bɛ ka nin baara k'i kɛrɛfɛ kangari da u ye kan dabila wallahi mɔgɔw tɛ nin mɔgɔ ninnu de fɛ quoi ni ne ye nin ye dɔrɔn ne bana de bɛ ne minɛ quoi i ma hali to hali ni ne CNT tɔgɔ mɛn dɔrɔn ne ja bɛ tigɛ parce que adama mɔgɔ kelen ni RPM kelen de kelen bɛ ka se c'est à dire ni mɔgɔ kɔrɔ ninnu bon e bɛ ka Faransi kɛlɛ e bɛ ka duguba bɛɛ kɛlɛ bon minnu yɛrɛ tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ olu bɛ ka ye kɛrɛfɛ jusqu'à présent mɔgɔ minnu maliyɛnw ye mɔgɔ minnu fɔnɔ u tɛ fɛ k'u ye yɛrɛ de o mɔgɔ kelenw bɛ ka bɔ dugu jukɔrɔ dɔn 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 u bɛ ka falen dɔn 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 ah président Assimi o yɔrɔ lajɛ ladilikan de don ala ka barika don Mali la mais mun ye o ye mun tɛ mun ye o tɔ ye dɛ ne kɛ nin tɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon ŋaninka ne bi dɛmɛ tiɲɛ de kan awa nin yɔrɔ man ɲi awa ne tɛ nin yɔrɔ supporter awa ne ye mun ye n'a man ɲi ne b'o fɔ dɛ o ye k'aw dɛmɛ di mais mɔgɔ minnu bɛ tugu aw kɔ dunun ni baara fɔla k'aw fasa da ka guitare ta bilahi talahi hali ni mɔgɔ wɛrɛ aw gɛnna ni mɔgɔ wɛrɛ nana u b'o kelen kɛ olu ye natabaw di a ye hɔrɔnw ka kuma lamɛn i n'a fɔ an n'a ɲɔgɔnna so n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna wallahi ne kelen tɛ dɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ Boubou Mabelo, Amara Silao, Ben Le Cerveau, Alaï Bokoum, Docteur Fombanou, on a une relation tama, on a ni mando lu chiclou là. Donc, vraiment, en bas de l'effet, il y a que le Tony Ronna, c'est très important. Mais bon, vidéo.